dabali bi do ko dama dola nango tamashe dima turabu toyi koloni toyi ma fo lelte de doni do nere de akala turabu turabu ka kala yoro che ko ma ko ako latru dalaw ma ko latru ye kubi nani o sigoro man nani kubi latru de bo kono ina fa kubi tere nan chita ka tere nani chi nu yo chi o latru de kelembo kono o bitla kana nani re chi ka latru de kelembo kono ko nani sigoro man nani kubi na latru de nani bo kono amo fo abo de don billahi tallahi ne sigile fla yoro na ne be latru chi ne be duru de chita katla ka duru chita abana ne be ga latru be bo kono ka ba nani sigoro man nani latru la ai mi nani sigoro man nani e min kede ne be duru chita ka duru chita abana mi latru bo akono sisa kai ngo fuye sa ewa niwa nindo billahi ta'ala ngale na alqur'ana na beke latru nani ale nani de do quoi o de ko ça fait akumana fena ate fe min do mais minu nganga ne ngo itiya fa de ko tiendo koy wallahi ibin ninda fu ka sarakari laturu ya yɛrɛ sigili suguna be gana tɛ se ka taa kɛ wallahi u laturu o de wallahi ibi laturu a m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ wa tomi karamɔgɔ kun bɛ bigi de ta ka laturu ci min ba fa mi saga fa o bɛɛ ye kɔfɛ ko ye laturu bɛ saraka ni da ye k'a sɔrɔ ba ni saga tɛ mina min fɛ m'a fɔ ba saraka tɛ tiɲɛ dɛ ne b'a bɔ ba hali n'a ye wari sɔrɔ sini n b'a fa walima saga i y'a faamu mais laturu saraka ko fo laturu saraka ayo mo ko no ko fi kata bakan do de fa o ma famu billahi tallahi iro do be ko no ko maison ha kana ba fa kana saga fa neni ka karamo ke Musa Sogoba ande ko mi kabako ke ni maison na laturu ci na maison taka daga bata saga te na kuma nana ha yana na ga ngogo yana nga na dugo na ko bike saga fa ba fa ma ho chente go yoro do be la truso karamo ke ngo adama de daire de soni wallahi fen fagalite wu dugo jabi be daka folli no idaka foli wallahi wudu wala idaka foli de ya me soni ke de son ma bakele mi ba fa boli la café fa fo etike mais yala mami nda labene do nako ko pasora ya mine ya fama wala e ba ale sigile to dron ka laturu ci ale renyena e go nde fu ya won nde fu e ba ale saraka ima ta to mobili ka se kari wal ma sigile ka boka yere lai wal ma tle damado a sigile do aba bolo ko mo woyo ko ayna ngo ko sokono atibo aya do sa kwa laturu dalaw kera nyona amana ko he albania fo albani de fon nuyi wa biawi wati faide albani to luka nyamo goyri hadisa kitabun ya fako kira ira fota katu ko dakale do non tan dakale ndaka bale no fe numbe aw sabtezi di no fe suno ne chedo yi don kala do adu to an don na korobo do de na korobo ko e ngache ka Allah kari ko tiere la don kala nyuma ngunde de la da tigi kunu ko ba fa nango la da tigi kafri ya fam men nine nana lemanate ela me nani da ko chela ko cheta islamé chebeta ibado ko cheta to mi voa ko ere islamé ko shezi ngo ki hagli to karsala ya ko mitakana asigi me shezi ngo na afrika de ko shezi ka hagli to karsala ka bitakana ivo wallahi billahi ka mina so ko me da fe fo wula fa masaka wula ko shezi ko Allahu akbar ko mi kebe ala da ta to de afa ko mi ebe ala don ebe ala don ko so be shezi ngo nya karsa kalfa ila ya hagli to ala mitakana adama de ni manya kiwe kuma kiwe mo walla go shaka sora limania bila dana bila don bila men nun ta to yo nun ta ka o sabuti o de kanga prevu yira wala woni ayatulay côté mu ya fo ma ka la turu donga o ka fo ko skillsi ta ci nu go skillsi ta ci ayatulay fle gana na ni nana idda hirime bita bo dumini moni bita sora bana skillsi la to dalota ayo fe ngo gonna ne de ko tu bismillah ni ko ta ci na no gon mo don comme don ngame la duru masawi o ma ka burju goshi nya foy abitle kana wele ko nganya ma le ne rete nganya ma ya don ne tenga nyina ma ya don mbe do mi na mbe yoro ni mi na mbo ko di don mbo de nyini nganya ma ya don da bota ala ko qur'ana ko ko nyi dongo do ko gura de mi abi o ko na dongo do ko gura be ne te ma ka nyina ma ya don
akana numéro bla folo akana atule ka numéro bla wa ndana de fleni mordo de bituka ninge ne be live la ivar numéro do ivar numéro ayo bla pe ivar ko yere numéro ayo jo pe voilà parce que ivar ya nu yoru de goshi ga de ka tema ma to ka ne ga client na wa ko lutini atule kuma ka do nyote jamana ton nuna ne kuma na dron ba fa ni yere kuma kai mais o ibi kuma nu be ka kuma nu be witla ki ni atule yere do fo ne ka to ka photo de ta ko chiuma akana numéro bla parce que ubi ka ne ka numéro ta sisan uku ka numéro bla émission ko ala mo bo numéro ta be ka mo ko no ko voilà walma numéro bla la ndo fene mi abe do ko u deli mel lajali mi natura bu dala numéro kulon villan mu numéro ta ko lajali ke neti ma ko lajali neti ma ka numéro ta wona mama wele ne ala de wele ne donne dama ni ko kiti se ka kessa ni serama ona dado men naya ay ko lo sifle billahi bi ala wele etede minga gire chien bakili ne do fo atule bitani saki kili ne ala chene ma dalikata hal bursu kono nana ne tara bursu kono la ne faso bo ne duba kono che chien bakili me hal na ne duna e sini na ka do kane bismillah nyege kono so kono tede ko so kono tuy ne bita ganga zeunde la me billahi tallahi ne boni fe o daludi wala fem mi dalu nye ma bolo fevla ay hakeli to la ay barka nyini micro karbati jumen kide balo uma ba ni bala ya fama fevla obi dalu nye ma bolo kase asabanama ivo nam ni bi dalu ke ya fi dalu fe folo o yi yakinu afo mako dana ya aflana o barkai ya fama asabana o ka ke dalu ni sabai de dalu sen saba afolo yakinu kadara la kadala bamananga ba fa ko tigenga kadala ku nene nge abike nga atule mini kan fen la jaw no wi kana laje no wi ga kede no ma fi ga laje de ake odi dana de binay me mina laje hal sai sika le do la sika natui ya fama dalu folo wi aflana jumei barka ya fama asabana jumei kake barka te dola nga bake ngani barka tilay kon bake sanga ibi be bere matanima me barka kama ibi jidi barka de ko alaga deme te soroti fika nyini abi nyini adama de unde fe alaga deme ati nyini ko ala de alaga deme be soro adama de unde fe ni kera kafiri ni fabunya ki babunya alaga deme bi aw fama barka ibi barka soro islamiyya ti barka di mama kwa fika barka nyini wa kafiri ti maje barka la foni bana koni kera danga di ya fama wala ola imana ke mo en fira ka kisati bwanya abebo me mana fo jojo ta ko barka ti do ka baba bunya me kafiri da ta fira tay wallahi ma min ga kafiri be se fa ba ho anna rabbukum al a'la ne da ka alabai yoro kafiri da ide onga ala ye barka do ala munako awe ka masa bunya wallahi wala nega numéro uga donga compte bela sans faire nega titri nga numéro de quoi 71 46 64 09 numéro fo numéro ko ya ne ko gele ndo quoi akana ga ko no ko atule mi sigi meni émission ina de ko na nata de baka nata be ala de ga mi ga de medi na ko tambi fuke kuy ay adama de nafa do ibi ko ken nafa do kama mais ni mako be nega numéro là c'est simple ni be TikTok la ka dongan ni nega compte ta do be numéro 71 46 64 09 filito law ibina mi TikTok la sabe odo do YouTube kono de numéro fla kono be nga maltali be fembe oraji be o be YouTube kono parce que maltali o de kera ka nga YouTube inscrit quoi o kama mo gamno YouTube don ko sobe ni dona dona bi ne ka oraji commentaire la de mais mo gamno YouTube yere don ka don ata sursi la o tane ka maltali soroy ya bo Facebook fene wati dola kuma ko ka Facebook monetiser ko siga ka laje o kama do ne ga maltel numéro do o kama maltel kuma do WhatsApp bitare ku sono ne ga maltel numéro bon allez appel mancha ni 71 ne ga numéro 71 46 64 09 abana o de nga WhatsApp fene mi nga oraji appel kela yi wa okele de nga WhatsApp yi afamna